Aw ni yakuma, bi ta ye smoothie avocat ye. An yɛrɛ bɛɛ b'a kalama, tile ka kalan sisan. Vitamini ko banna don wa a bɛ maa gɔnɔ fana sumaya. Aw bisimila. Walasa ka smoothie avocat dilan, ko gɛlɛn tɛ. An mago bɛ se nɔnɔ ma. Filakan na n'an b'a fɔ o ma ko kɔsamu. Kɔsamu kari bɔɲɔgɔnko tali filɛ nin ye ne fɛ. N'a y'i ja, i bɛ se k'a tɛmɛ o kan. Lait concentré non sucré, o fana kuyɛriba ɲɛ kelen tali filɛ nin ye. N'a sɔrɔla o t'i bolo, i b'o nɔrɔ bila ni sukaro ye dɔrɔn. Avocat kelen tali filɛ nin an fɛ. Ayiwa, an bɛ baara daminɛ. Walasa a ko ka nɔgɔya i bolo, an mako bɛ jɔ mixeur la. An b'an ka avocat ta sisan k'a cɛ ci fila ye, k'a kolo bɔ a kɔnɔna na, ka sɔrɔ k'a k'an ka mixeur kɔnɔna na. An bɛ nɔnɔw fara a kan sisan. Lait concentré non sucré, an b'o fana k'a la. N'a sɔrɔla o t'i bolo, i bɛ se ka sukaro dɔɔni k'i ta la, yalima sucre vanille. An b'a datugu sisan ka sɔrɔ k'a mixer ɲɔgɔn na. An b'a mixer ɲɔgɔn na fo k'a bura. A man ka tɛmɛ miniti 5 bɔɲɔgɔnko kan. An ka smoothie avocat sera. N'a sera nin yɔrɔ in na, ni ji ni nguruma ka di i ye, n'o ye glace ye, i bɛ se k'o k'a la. Komi an k'o ko man bon ten dɔ. Ni video in diyara aw ye, aw bɛ se k'a cari aw fɛnmaw ni ɲɔgɔn cɛ. K'aw ni hɛrɛ bɛn. Ala k'an si jɔ ka don wɛrɛ makɔnɔ.